kalan ye jamana siniɲɛsigi dɔ ye baw an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kodɔn kalan ma mɔgɔ tɛ bonya kalan ma mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma wa ko dongo o don tulo bɛ taa kalanso o ye kuma kɔrɔ ye min namu na minɛ man di bi baw kabiri san 2012 mali jamana binna kalanko gɛlɛya kɔnɔ jatigɛwale kɛbagaw walima jɛkulu maramafɛntigiw nalen kɔfɛ ka n'u ka daga sigi mali jamana kan min daminɛna kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka na jamana camancɛyan fan fɛ fɔɔ ka se jamana tilebiyan fan dɔw ma an bɛ don minɛ komi bi a ka ca ni kalanso 200 ni kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen datugunen don mali jamana marabolo camanw ka sabu kɛ basigibaliya ye ka fara ekɔli karamɔgɔw ani ekɔlidenw ka grève banbali kan gɛlɛya juman de bɛ kalanko kɔnɔ VOA Banbara ka bi grɛn kɔnɔ an wulila ka taa Bamakɔ sigida 4nan na kalabankurakaw fɛ u ka kalanso min n'a bɛ wele ko école humaniste Silo ni kapu ka kalanso don min bɛ kɛ yɛrɛ ye fɛ ani o lakɔli karamɔgɔw de bɛna masala gɛlɛya min bɛ kalanko la mali jamana kɔnɔ bi u bɛna dɔ fɔ an ye o la ne madame Damele Jeannette Traoré ne ye école humaniste Silo a bɛ Kalaban kapu fɛ ne y'o 5e année maîtresse ye gɛlɛya mun b'an kan sisan tiɲɛna o ye denmisɛnninw ka parents ka côté ka tugu denmisɛnnin caman b'an bolo yan n'u bɔra école la u bɛ taa saki bila cogo min na dugu mana jɛ u bɛ na ni saki o cogoya kelen de la dɔw fa t'u ka kaye lagɛ dɔw t'u ka kaye lagɛ ni ye parents wele k'u ka na a ka kumadenw ka ko la u tɛ sɔn ka na dɔw yɛrɛ de la k'a fɔ ne ma ko den ka leçon tali so ko ne k'an yɛrɛ lafiya o la ko ne k'an cɛ siri n ka kilasi kɔnɔna baara la olu bɛ ɲɔgɔn dafa anw bɛ dɔ kɛ yan parents mana u suit an bɛ mun kɛ kilasi kɔnɔ u ka segin ka exercice ko kan k'a ɲɛfu ɲɛna ka ɲɛ kalan bɛ faamuya kosɛbɛ parents caman t'o kɛ bi o yɛrɛ de ye problème goloma yɔrɔ ye denmisɛnninw suilen tɛ so ani fana caman bɛ na retard u b'a fɔ n taara n ba ka ci la fo o jate ka minɛ ni denmisɛnnin ka école na heure sera denmisɛnnin ka école ko ka prioriser n'anw yɛrɛ ka besoin personnel ye n'o kɛra a bɛ nɔgɔya denmisɛnninw ka suivi n'o kɛra anw bɛ lafiya denmisɛnninw yɛrɛ bɛ faamuyaliba kɛ jamana bɛ bɔ nɔgɔ la kalan nafa tɛ se ka dɔn ka ban kalan nafa tɛ se ka fɔ ka ban wa kalan tɛ se ka kɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ basigi sabatilen tɛ jamana min kan monsieur Susuma ale ye école humaniste Silo Kalabankura o kalanso 6nan karamɔgɔ ye a fɛnɛ da sera gɛlɛya dɔw ma degun mun bɛ an kan école ko kan o ye par exemple grève minnu bɛ kɛ san kɔnɔ donc n'o sera ka solution sɔrɔ olu la o bɛ se ka diya n ye parce que tuma bɛɛ grève a man ɲi san taabolo année scolaire ma bon fana programme ɲɛnama tɛ sɔrɔ ka kɛ o ye kelen bon filanan fana écoledenw niveau bɛ perdu degun sabanan ye min ye ni grève kɛla anw minnu bɛ privé la an ka baara bɛ jɔ bon an ka sarako o bɛ gɛlɛya fana ye degun dɔ y'a la san mana kɛ année scolaire ma dafa examen bɛ gɛlɛya parce que a bɛ se ka kɛ studios bɛ bɔ programme kan mun ma kɛ bon o gɛlɛya o bɛ jouer denmisɛnninw kan madame Diaye Aminata Traoré ko k'ale ye denmansa ye yan'a ka kɛ école karamɔgɔ ye grève kɔtigɛbali min bɛ écolesow kɔnɔna la bi écoledenw fan fɛ a fɛnɛ da sera u ma ne kɔni bɛ welewele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye école maîtres ka grève ko ani écoledenw ka grève ko n'o sera ka solution ɲini o ko kɔni na o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que o degunba b'anw kan anw ye privé maître ye mais a degunba b'anw kan parce que ni gouvernement maîtres ma don anw fɛnɛ tɛ se ka don parce que u bɛ na anw nabɔ anw tɛ se ka kalan kɛ n'u sera ka cogoya ɲɛɲini o la o bɛ diya an ye kosɛbɛ ani n bɛ welewele bila den mansaw fɛnɛ ma denmisɛnnin minnu bɛ n'u tɛ école la n'u bɛ sokɔnɔna baara ninnu na ne b'a ɲini somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i denw bila ka na école la o de ka ɲi o ye bangebagaw ma siniɲɛsigi grève ko in fu sera ka siri o dan na a bɛ o saya kosɛbɛ grève in yɛrɛ mana kɛ ka waatinin bila a bɛ denmisɛnninw ka kalanko la segin kɔ parce que u bɛ courage bila dɔɔni madame Traoré Awa Sila fɛnɛ ye école karamɔgɔ ye école humaniste Silo Kalabankurakaw fɛ yen ale fɛnɛ da sera degun dɔw ma kalanko kun kan écoleso la direction kɔnɔ an bɛ baara la yen nɔ de maître ka grève vraiment a gɛlɛya b'an kan ni gouvernement sera k'a lajɛ ka solution sɔrɔ maître ka grève la a kɔni bɛ diya an ye o b'a to écoledenw bɛ bɔlibɔliba in dabila nin tun ye VOA Banbara ka bi grɛn ye